ni jama farla ɲɔgɔn kan aw bɛɛ ka laɲini ye kelen tuma dɔw la faamuyaw bɛ se ka fɔ ɲɔgɔn kɔ mais laɲini reste le même. Moi je suis le coordinateur général de la CEMAS, membre du M5 RFP. Imam Diko ye min fɔ o ye autorité morale ye a y'a yira k'a fɔ kuma segin kɛra kan il préfère mourir, on ne le souhaite pas, en martyr que d'être un traître. Traître c'est doré, oui, mais moi, je suis le coordinateur général de la CEMAS. Au te doré, il faut couler couler, minye tcheye, minye moussoye, nikubire imam Dikola. Imam Diko de a fort le 5 au aka peuple la meno ibekai. Écoutez le peuple du Mali, peuple de Mimfe aka soma. Ça c'est de la sagesse. Ama peuple la main. Imam de a fort kuni kwa ka kelentoe avec flaqué, avec sabaké, avec nanike. Mais le 5, résultat nous sera là, il s'est précipité. Noye, Rolkaramo ka articulé le 7 au 7 Kafoko Sorgeroma Koko dit. Donc, les 5 bolim n'a pas sur là. Le 19, bolim Mikera. Mais au Kofede, n'a pas mis sur là. Pour constituer Béa Foko Manassa, donc Bouti Manassa, peu importe. Mais au Kerasan, juge, 5 juges de cette cour ont démissionné. Ça veut dire que le 19, bolim n'a pas sur là. Au Kofede, c'est le Benana. Alors maintenant, ni sur la par principe, ça veut dire que tu es dans la négociation. En négociation, c'est un fait. Antounier, Hakila Rosoroni Yorina. Antounier Kafo, président Ibrahim Bakar Keita, sa démission et son régime. En mot, c'était EMK, CEMAS, FSD. Talenien fait plus Tchaman en Afrique. On va faire l'économie de ça. Mais mémorandum ni fura ne y'a fɔ yan moi mémorandum n'i y'a fɔ a tɛ sɔn an tɛmɛn'o fana na donc an bɛ kɛlɛ de la ni kɛlɛ bɛ kɛlɛ la lahala dɔw bɛ kɛ kɛlɛ bɛ position dɔw ta nka laɲini an ma ɲinɛ o kɔ an ma bɔ o kɔnɔ j'ai toujours dit et je l'ai toujours répété k'a fɔ ma légitimité est liée à l'imam Diko. Imam Diko ye min fɔ n bɛ jɔ ye. Mais Imam Diko nanaya anga sigi labana ako ale ni M5 bebe ɲɔgɔn fɛ wa an bɛɛ ka laɲini ye kelen nka bɛɛ n'i ka rôle don minnu bɛ se ka kɛlɛ kɛ ni politique fɛrɛ olu bɛ yen minnu ka wulikajɔ bɛ se ka kɛ sababu ye ka jama in lafaamuya o bɛ yen minnu yɛrɛ bɛ se ka kɛ sababu ye ni kumaɲɔgɔnya bɛ yen ka jama in fara ɲɔgɔn kan o bɛ yen mais l'objectif reste le même ça o ye de i bɛ k'a ka fanga jugu in dala ka bɔ jamanadenw da la ça on est clair. Mais par contre, je l'ai toujours dit et réaffirmé qu'il faut faire un fait carlier, faire un fait yorotini, faire un fait que tienne de Banadon ou Montala, parce que on met de Manam Minkono, de Manadon ne va pas faire ça. C'est le peuple, nous me soukono, nous me monique, nous me ouvriers, nous me cataclysmes, nous ne va pas faire ça. Donc, là, on veut que job c'est que ça va bien quoi, tienne de vous, on a déterminé quoi. Sinon, sur l'ensemble, problème c'est. En ma langage, en ma tchou, en ma taillora, mais nous sommes déterminés. Mais nous restons cohérents. Parce qu'en me faranongan là, entité tchama de dos. Mais entité tchama, il y a un bessera à faranonga. Parce que besso là, il y a des gens qui ont donc nous faranonga bé, moi qui sabali bagaille. Ce n'est pas que comment me fera soma, me fera téléphone, me fera supporter. On fait des réunions pour harmoniser les positions. Donc en bébé na minga wulika jomi no démonstration de force mi bolo dans no mardi do beka bo mo ko ika wulika joy beka kata mo ko wulika joy bubu ka boy mo ko wulika joy jamana ka resoro mo ko wulika joy cede o ka dicta ma soma o bere wolo do berita tala nintala kuma dugutala na beka no so mardi ni ala sona place de l'indépendance. Assalamu alaikum.